nyonoro nyina mena nyosoro chogo frotigi min zoro ato nyango soro fieu cérémonie de graduation école de santé kaladiata ani karo ka fo ISM go matigi de be mako don femi karo ka fo ni lakol so belele bade nu nyema yesa no ye docteur Salmun Kande ye akwa no so jale na karamale bada jema bela jele kulo ka fo kekeni karo ka fo uga demese nga samara nyonya ye nyina examination li keneka 2025 koni nous quoi ma promotion d'excellence des premiers nationaux bao examination li keneka ka damina niveau bac la sa ka tabla licence la ula ku joni bilisi ni rosara chama yi opma dongrana mbi sigi unye nous quoi do ma ko cérémonie de graduation woli mandon do woli ni bla fani bauma limanaw ani karo ka fo la woli toboto baw kese ka tay karo ka fo sheria jira ka jira ka fo demission ni mingala adonia na famia ka ura me ula wa ananya wura sebendu uma mimi se ku yamaria bara kunka abrola de do ka bla afrika lo kilenani na 2026 nega kanya kono ndo no dana gosila pala de la culture Amadou Hampâté Bâ sal bazmana sisoko kono kene ba inza a defa de tale do ka di maagili duru chani do ma mini karo ka fo nyini siraka ani dokotoro ya siraka ayi bara chamonge médecin nutritionniste no media afoko clinique sage tutiga ba docteur Mamadou Souare kwa nyama ya bitagadi docteur Souare ma ka sabu ke aka doniya na ka famiya ye yasa ndemisa nyoro nasega o sira nyuma ta a sababu nyuma afoko kitako ko tege jiri docteur Salmun Kante. Kasangani bi alamsa marsi kalo kletan fla samba fla ani muga ani woron watina amnu sogalon ona kafuka ko meno kafo ayo bisimla ka wulaina bamanakan kibra konnala kenam namna nyafolke awye mali ani dien kuna fuluka anga jamana sanuko yasa kaseka ayeleya conseil de ministre yara ka foko brigade spéciale bena sigini o fintikla ka boloye mumbe la koloshilike sanubo chagada o bela jelna yasa kaseka anga sanu la koloshi sanu nga ke antai mali ni amerika jamana ka tegadi nyogoma konna la pnudi ni o amerika nga chagada baye o nyama ye kambeda premier ministre ye afaleni ni mawaramna na anola kobe mali ani amerika jamana ka janyoya ka a 70 gawkaw bara shifina ka do tura jila ko ni ye ashendama do ye ni walini anyongo beke kay kaw bara de mentara ka di mamu ni uluka dengu fanga bon ko sebe ka sangani sungalo kalo okum konnay libi jamana konna la ministre muso ni ale kume sekon dongo kuna abole anola ko muso yi ban petu ko aleti a jorobla Iran ani Israel ni Amerika ka kele ambe kata a kletan ani kolabi Iranenw ka gidi mun blala afa nola ni o mustabaye ko ayaka kuma kun folo ke ka sanga ni asigilen ye gida la nunu de anga wulaina kibaro la kuma bado ye amna kuna folo la framunga soni kanya fol ke awye ayo bismillah jani kuna fol sra bela joninka yasa nga jamana dujugoro nafolo ko akaseka yakuba inafo nyemo ye fele munta arame ka foko conseil de ministre senfe kunungo anga jamana nyemo ko uye aklina takara ka fo brigade spécial ni o fintikila ka bolo fara kerngale o ka sigi mini baraw bela jelen kuna ko ni brigade ko folen a sigili kuntna ke dore anga sanu ka seka abela koloshi yasa sanu boro la anarchie ni oye bambla yɛrɛma mu ni o bɛ kɛ a ko bɛɛ lajɛlen ka lakɔlɔsi
sanu mun an ka jamana sɔrɔ siraba don a ka se ka lakɔlɔsi ka jamana ɲɛmayaso hakaja jamana waganɛ nafolo min bɛ don a kɔnɔ ni o ye dugujukɔrɔ nafolo ye o kana kumaniya an ka jamana ma ka bɔ maa damadɔ fɛ ka taa n'a ye duguduguma sira walima sira yɔrɔ fɛ mun tɛ sariya kɔnɔ ko nin cakɛda in bɛna o baaraw kɛ o bɛɛ lajɛlen kan ni fintigila ka bolofara mun ni a taara ko sanubɔyɔrɔ la yɛrɛ an bɛ k'a fɔ u ka baaraw bɛna ɲɛsin mun ma sanu bɔcogo jugu n'u bɛ wele ko orpage illégal ani dogodogonin ka taa sanu bɔ u bɛ o bɛɛ lajɛlen baaraw ka olu kɛlɛ ani fo ka taa se maa minnu bɛ ni sanu bɔ ni u bɛ sale ni lɛnpo mun sara ni u bɛ o dogo ka u bango salenw sara ni fintigila ka bolofara in a bɛna wulikajɔ kɛ yaasa o lɛnpo bɛɛ lajɛlen ka sara ani an ka sanu ka a bɔ ka taa n'a ye duguduguma sira fɛ ka suɲɛ ka bɔ jamana kɔ kan ko nin cakɛdaba in bɛna wulikajɔ kɛ o bɛɛ lajɛlen na ka se ka o wulikajɔw ni o walejuguw ka o bɛɛ lajɛlen kɛlɛ sanu bɔtɔ la produit chimique mun bɛ yen nɔ ni o dɔ ye mercure ni o dɔ ye cyanide ye o mun n'a bɛ kɛ ka an ka jiw tiɲɛ ni ka kungow tiɲɛ o produit kɛcogo juguw ka o bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi ko nin spécial ni o ye brigade spéciale a ka baaraw bɛna kɛ ni o de ye ani fɛnɛ ka se ka lakanako ka a sinsin sanubɔyɔrɔw la sanubɔ kɔnɔna la sira kura minnu bɛ na ani sariya kura minnu bɛ na ka sanubɔ kulu ani sanubɔ cɛkɛdaw ka u bila ka a sariya ninnu ka a labato brigade kofɔlen mun n'a bɛna sigi a yɛrɛ k'a fɔ k'a kun ka kan ni brigade kofɔlen in ka sigi an ka jamana kɔnɔ baw lakɔlɔsili jɛkulu minnu bɛ sanuko la ko nin bɛna u ka baaraw kologiriya yaasa mali sanu nafolo a bɛ se ka yeleya an kunna an ka sanu kana kumala an ma o de la ko jamana ɲɛmɔgɔw bɛ ka fɛlɛw de kologiriya yaasa sanuko majɛnw ani yuruyuru min bɛ ka se ka a secteur ka furan ka jɛya sanu ta fan ani a bɔcogo bɛɛ lajɛlen ka se ka dɔn ka bunatigɛ malidenw ye an ka jamana ni Amérique jamana ka jɛɲɔgɔnya o cadre kɔnɔna la Américains ka cɛkɛda min bɛ ni o ye PNUD ye Programme des Nations Unies pour le Développement ni ale ka baaraw bɛ ɲɛsin ɲɛtaa o siraw ma PNUD représentant walima a ɲɛmaa min tun bɛ an ka jamana kɔnɔ ni o ye Malayi Diop ye ale ka baaraw forila ka sanga ni bi alamisa marsikalo tile 12 a taara kan bɛɛ da an ka jamana premier ministre régional division Abdoulaye Mayiga ye ni ka yɛrɛ k'a fɔ an ka jamana ɲɛmaaw ye fɛlɛ ni wulikajɔ mun kɛ diplomatiquement ni o ye diɲɛ ni jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛw ko wulikajɔ minnu kɛra ko a bɛ maa mun na fɔ b'a yɛrɛ k'a fɔ baaraw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ bolodi ɲɔgɔnmaw kɔnɔ a kɛra nafa ye o de la ko foli kan ka di an ka jamana ɲɛmaaw baw u ye sɔrɔ sira ni ɲɛtaa kuntalajan ani an cɛla de bila fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛfɛ baw ko gɛlɛyaw mana na cogo cogo an ka lajɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ nafa bɛ sɔrɔ cogo min na ko o baara mun filɛ nin ye ni o de ye jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ baaraw ye ko o foli ka di an ka jamana ɲɛmaaw ma wa PNUD ɲɛmaa mun tatɔ filɛ nin ye a yɛrɛ k'a fɔ ale ye baara bila yɔrɔ min na maa mun bɛna na a nɔ la o bɛna baara ta o nɔgɛn na yaasa Mali ni Amérique jamana ka ni cɛkɛda in ka baaraw ka se ka taa ɲɔgɔn fɛ ani an ka jamanaw ɲɛmaaw kɛmɛ ka fɛlɛ mun ta ko Mali vision san 2063 Mali kura ɲɛtaa sira ko u bɛ na an ka jamana dɛmɛ ka se ka o hakilina in ka a lawaleya wa PNUD ɲɛmaa in mun tatɔ filɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ don natɔw la Mali ni Amérique jamana ka se an ka jɔnɲɔgɔnw ka kologiriya wa ko san 2023 ko PNUD jɔyɔrɔ kun bonyana kosɛbɛ référendum ni o kɛra o lawaleli baaraw la o folikan dira PNUD a ɲɛmaa in ma an ka jamana premier ministre général division Abdoulaye Mayiga fɛ sunkalo kalo o okumu kɔnɔna la an ka se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ an ka jamana ɲɛmaaw ye hakilina dɔ bila sen kan ko sunkalo solidarité sunkalo ɲɔgɔn dɛmɛ o cadre kɔnɔna la an ka jamana kɔkancɛw ministre ni o ye Abdoulaye Diop ye kunungo marsikalo tile 11 ale ye suntigɛ kɛ ni sotiba dugukɔrɔ ni maaw ye kɛnɛ mun kan ni sigida gale a mairie ni a dinɛ ɲɛmaaw fo ka taa se a sigidala ɲɛmaaw ka fara CNT maaw kan force vive ka bɔ sigida gale kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in kan sunkalo solidarité hakilina mun ko a kun ye Mali ye ɲɔgɔn dɛmɛ jamana ye wa ni an donna ɲɔgɔn fɛ ka dumuni kɛ minɛn kelen kɔnɔ a bɛ tiɲɛ don ɲɔgɔn na a bɛ bɛn ni kɛlɛ ka sinsin an ka jamana kɔnɔ an ka jamana tabiya kɔrɔba mun ni o ye bɛn ni kɛlɛ ye ka se ka o sɛbɛntiya o siratigɛ de la ko nin hakilina in a bilala sen kan Abdoulaye Diop nin kɛnɛ in kan yɛrɛ k'a fɔ ko a nisɔndiyara bawo ko jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ye bɛn ni kɛlɛ de bila fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ fɔɲɔgɔnko mana na cogo min na ni an y'an sigi k'a fɔ o mun ye damu ye anw fɛ yan nɔ kabi gale ko o baara minnu kɛra o de y'a to an ka jamana sɛw ani fo ka taa se
dinaw ni taabolo bɛɛ lajɛlen an bɛɛ lajɛlen bɛ ka kan kelen fɔ ni kɛnɛ in kan seliw ani duwawudenw kɛra bɛɛ lajɛlen ŋaniya kun ye mun ye ka ɲɛsin an ka jamana bɛn ni keleya ani lakana ka se ka sinsin jamana in kɔnɔna la marabolo kɔnɔ kibaruyaw nata ni an ye gunamkaw bara gunamkaw fɛ yen nɔ seereya kun kɛlen don ko samiya bɛna gɛlɛya maaw ye fɛɛrɛ kura mun ta cikɛ ko siraw fɛ ni o dɔw ye nɔgɔ siraw ye ani ka se ka an ka kɛnɛw ka u sɔn yaasa ja kana kɛnɛw sɔrɔ ko fɛɛrɛ kura mun ni gunamkaw y'a ta ka fara samiya yɛrɛ waatiw kan san nataw minnu bɛ na naturellement u ka fɛɛrɛ kuraw ka kɛra sababu ye samiya sera ka kɛ samiya ɲuman ye jaabi ɲuman sɔrɔla bawo sumansiw sɔrɔla bawo u ka jibolofara min bɛ yen ni o ye lac Fagibini ye ani lac Tele u ye o jiw sama ka taa se forokɔnɔnaw la o kɛra sababu ye cikɛlaw u ye ci nɔ sɔrɔ ka jaabi ɲumanw bɔ gawukaw baara yɛrɛ la k'a fɔ ko sifinnaka dɔ tora ji la ko in kɛra ka sanga ni kunungo marisi kalo tile 11 ye sifinnakaw ka munumunu salo ka taa u ko ji la ni sifinnaka in k'a to san 6 dɔrɔn na ka bɔ kalanso la kalanso ni sokɔnɔna ni ɲɔgɔn cɛ u ka sirafɛ kulonkɛw ka taa se jidafɛlaw ma o de kɛra sababu ye ni sifinnaka in a tora la bawo ko kow kan ka lajɛ ɲɛma jɔlen na wulikajɔw kan ka kɛ bawo ko nin waati laban ninnu na sifinnaka mun ni u nin tora ji la gawukaw bara nin cogoya in na k'a bɛ taa maa 4 ɲɔngo la kayikaw bara sunkalo ɲɔgɔn dɛmɛ n'u b'a wele ko ramadan tour san 2026 ta o baaraw nun donna kunungo kayikaw bara fɛn min ye tulis groupe ye olu ka hakilina kɔnɔna la ka dɛmɛ ta k'a di maa minnu ni u ka gɛlɛya fanga bon kosɛbɛ ko personne vulnérable n'o dɔw bɛ tali kɛ malo sukoro tulu ani fo ka taa se o n'a ɲɔngo caman ma yɛrɛ la k'a fɔ ko kiti 1700 o de bɛna ta k'a di maaw ma minnu ni a ka kan bafulabɛkaw fɛ yen nɔ charge 120 o dira jardin d'enfant ma yaasa jardin d'enfant mun bɛ yen ni o sifinnakaw ka kalanso ye malisa jɔ kalandenw ka se ka kalan kɛ lahala ɲuman kɔnɔna la o siratigɛ la ni charge in taara k'a d'u ma yaasa u ka se ka dɔ fara u ka kalanso baaraw kan kalandenw kalanden somɔgɔw ani fo ka taa se kalanso ɲɛnabɔli kulu ma bɛɛ lajɛlen ye nisɔndiya kɛ ka ɲɛsin ni dɛmɛ ma kayikaw bara kalandenw ka wulikajɔw kɛ yaasa kalansow ka se ka lakana ni o dɔw ye sanuya ni bɛsɛya walew ye ni o dɔw ye ka se ka lakɔlɔsili kɛ kalanso ka lakanali ka kalandenw nin jɔ sen don a la kosɛbɛ o hakilina in de bɔra projet dɔ yɔrɔ u b'a fɔ projet min ma ko kalanso yɔrɔw lakanali ko o bɛna kalandenw ka u bilasira ani ka wulikajɔw yira u la u kan ka baara mun kɛ kalanminɛnw ani kalansow charge ni pan ni a ɲɔngow ani fo ka taa se minɛn fɛn bɛ kalanso la kalandenw bɛ se ka u lakana cogo di ani u ka farikolo ɲɛnajɛ yɔrɔw ko nin yɔrɔ ye yaasa kalandenw ka se ka u nin don kalanso lakanani baaraw la u bɛ kalan kɛ kɛnɛ mun na ka kɛ kɛnɛ damunen ye yaasa u bɛ se ka kalan sabatilen sɔrɔ kibamute fan fɛ ka fiɲɛ bɔ an senkɔrɔ ka sɔrɔ ka taa kɔkan kibaruw kɔnɔna la dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda Senegal jamana ɲɛmaaw kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛna sariya kura ta siraba o sariyaw kama ko nouveau code routier yɛrɛ k'a fɔ ko nin sariya in wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ yanni san 2026 camancɛw cɛ ka se ka o sariyakisɛ in ka a bila ba la ko sariya in kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka siraba bolibagaw bila u ka se ka sira sariyaw labato yaasa sirabankasaraw ka o dɔgɔya kosɛbɛ dugumasiraw ni sanfɛ siraw fɛ o kɔrɔfɔw de dayɛlɛmara minisiri mun ka caw ɲɛsin bɛ bolimafɛnkow ma ni o ye dugumasiraw ni sanfɛ siraw ye yakuba jeme
libi jamana kɔnɔna la seko ni dɔnko minisiri muso ni o ye maburuka tugi ye yɛlɛmayɛlɛmaw de kɛra fangabulon kɔnɔ k'a fɔ ko ale ye a jɔyɔrɔ bila ko a bɔra minisiriya la a yɛrɛ mɛn k'a fɔ minisiri muso kɔfɛlen de kɛ mɛn k'i ban ko ale tɛ sɔn ka a pilasi bila o ko de kɛ mɛn ka maaw kamana gan maaw bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko nin ko in kana kɛ furugufurugu ye bawo libi jamana kɔnɔna la fanga tilan bɛ fan fila ye ani gɛlɛya caman bɛ fanga kɔnɔna la ko nin fana kana na dɔ fara gɛlɛyaw kan maa ka wuli ka bɔ a jɔyɔrɔ la janko minisiri jɔyɔrɔ o ka tila k'i ban k'a tɛ wuli ko n'o ko daminɛna a bɛ maa kamana gan sudafiriki jamana kɔnɔ zimbabwe jamana kuntigi kɔrɔ robert mugabe ale den laban welelen don bɔgɔ jeninen na bawo ko a ye kɔrɔfɔ dɔ ko dɔ kɛ damatɛmɛ wale don ko k'a to a ka du kɔnɔna la a ye marifa de ta ka a ci a ka jardin lakanabaga la n'u b'a wele ko jardinier a ka banle mun bɛ yen nɔ ni o bɛ johannesburg k'a to sudafiriki jamana kɔnɔ o siratigɛ de la sudafiriki kiritigilamaw ye zimbabwe jamana kuntigi kɔrɔ denkɛ in ka wele bɔgɔ jeninen kan yaasa ka se ka taa a kiri bɛ sen na ka sanga ni waati tɛmɛnenw ye a tun ye nafolo dɔ sara ko caution ka kanabila sɔrɔ nka ko kiritigilamaw yɛrɛ k'a fɔ ko in tɛ se ka bila ten ko jumɛn de la a ye jardin sɔnna in ka marifa ci a la ko marisi kalo tile 17 nata in a bɛna t'i jɔ kiritigilamaw ɲɛkɔrɔ yaasa ka se ka ko in ka a kiri ka se a laban na libi jamana ɲɛmaw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko libi jamana kɔnɔna la liban jamana kɔnɔna la ko liban jamana kɔnɔ gɛlɛya mun ni a bɛ ameriki israel ni iran ka kɛlɛ ko liban ye gɛlɛya mun sɔrɔ a la jango libankaw ka kulu mun bɛ yen nɔ ni o ye hezbollah ni a nɔgamaw ye ko kɛlɛ daminɛ ka di ka se sisan ma tile 10 kɔnɔ maa 600 ani maa 34 ko o de bɔnna a nin na liban jamana kɔnɔ fo ka taa se musolaka 91 b'o la sifinaka 47 maa 1500 kɔ k'o de joginna libankaw ka kɛnɛyako minisiri ale de ye nin kɔrɔfɔ in daminɛ k'a fɔ ko kɛlɛ in daminɛnen ka se bi ma liban ye gɛlɛya mun sɔrɔ a kɔnɔ ko a fanga ka bon kosɛbɛ jamana mun faralen ɲɔgɔn kan n'u b'u wele ko agence internationale de l'énergie jamana 32 olu de b'a kɔnɔ o jamanaw ni o ye nazarala jamanaw ye olu bɔra ka dantigɛli kɛ ka jigisigi di u ka jamana kɔnɔdenw ma k'a yɛrɛ k'a fɔ ko tajiko gɛlɛya mun n'a fɔra ko a bɛ ka daminɛ nazarala jamana kɔnɔ wa ni jamana dɔw ye a baaraw daminɛ ka ban bawo dɔ farala taji sɔngɔ kan yɔrɔ dɔw la ko olu ka jamana 33 n'u b'u wele ko IEA ko olu ka taji bilankɔrɔ min bɛ u bolokɔrɔ k'a bɛ taa barikon 400,000 hakɛ la o de la ko u bɛ jigisigi di u ka jamana kɔnɔdenw ma k'a fɔ tajiko gɛlɛya a tɛna u sɔrɔ iran ni israeli ani ameriki ni israeli faralen ɲɔgɔn kan o ni iran ka ɲɔgɔn susuli a kɛlɛ kɔnɔna la yɛrɛ mɛn k'a fɔ an bɛ tile 10 kɔ la bi halisa mugu ni kisɛ a tɛ ka jɔ bawo jamana in bɛɛ lajɛlen kɛ mɛn ka yɛrɛ k'a fɔ amerikɛnw yɛrɛ k'a fɔ olu tɛna kɛlɛ jɔ fo irankaw ka kɔgɔjikan sira min bɛ yen nɔ ni o ye détroit d'Ormuz ye ni iran bɛ ka ji kɔnɔ mugujuguw kɔ o da in ka maaw kunbɛn ko maa si tɛ tɛmɛ taji tɛ tɛmɛ ko o ko bɛ kɛ mɛn gɛlɛyaba ye ka ɲɛsin jamana dɔw ma nka yɛrɛ mɛn k'a fɔ irankaw ka gidi maa mun ye a fa nɔnabila ni o ye mojtaba khameni ko kabi a kun sigira a kuma bɔ ka dannatigɛlikɛ fɔlɔ bawo kibaruya dɔ yɛrɛ k'a fɔ mugujugu min susura ni a fa tora la ani fo ka taa se u ka jamana ɲɛmaa caman ma ko ale yɛrɛ kun jogin bɛ a ko la nka ka sanga ni bidon ye a la k'a fɔ ko a y'a ka kuma kun fɔlɔw kɛ kuma mun kɔnɔna yɛrɛ k'a fɔ ko ameriki jamana ni israeli ye susuli mun ta k'a da iran kan maa minnu fagara ko o si tɛna to tasarabali k'u bɛna u venger fo ka se a dan na wa ko wulikajɔw bɛna kɛ a ka kɔrɔfɔ la k'a yɛrɛ k'a fɔ ko maa nanama sumalenw ni o ye kalanden minnu ye kalanden 190 ko olu mun fagara ni u bɛ fɔ kalanso min ma ko sariyadi ko olu bɛna vengeance ka taara sarali kɛ o bɛɛ lajɛlen na kɔrɔfɔ la tuguni k'a yɛrɛ k'a fɔ ameriki jamana ka daga bɛ u kɛrɛfɛ jamana minnu na ko u bɛna daga ninnu bɛɛ lajɛlen susu fo ka a dagaw bɛɛ lajɛlen tiɲɛ iran gidi kura ka kɔrɔfɔw la ni o ye mojtaba ye a yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔw bɛna kɛ olu fɛ tuguni ka se ka u ka maa minnu bɛ yen nɔ ni olu ye gɛlɛya sɔrɔ maa minnu ni u ka yɔrɔw tiɲɛna kɛnyɛrɛye tigilama fo ka taa se gouvernement ka maaw ma ko nafolo bɛna di iran iran ka denw bɛɛ lajɛlen ma degun kɛra minnu kun u ka se k'u ka degun ta ko ka wulikajɔw kɔni dɔ bɛna fara a kan ka taa fɛ
ko foyi tɛna bɔ a la ko fo ka u ka vengeance ni ka tasarali kɛ o ko la an ka wula in na kibaruya bɛ kun cɛ nin yɔrɔ nin la k'aw fo k'aw koɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔmɛ jani kunnafoni sira bɛɛ lajɛlen na a y'aw sɔgɔ jani na nɛgɛ kaɲɛ 21 ani Kasim Tarawele a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kibaruya wɛrɛ kɛnɛ kan an balimakɛ dɔ ale bɔra ka na ni portrait ni o ni ɲɛgɛn ye ka na a di Kasim Tarawele ma aw yɛrɛ ɲɛ b'a la ɲɛgɛn in a ɲɛna cogo min na yaasa ko a ka se ka kɛ bonya ye k'a gulon an ka biro kɔnɔnaw la desɛnkɛla in ale ye Abdurahmani ye ni maa min mako b'a la a bɛ sa an ma an b'a ka nɛgɛjuru sira d'aw ma yaasa a fana bɛ se ka ni ɲɛgɛn ɲuman ninnu ɲɔgɔn sɔrɔ ka se ka aw ka portrait kɛ ne bɛ dan siri an ka wulada in na kibaruyaw la k'aw fo ka koɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔlen don an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ kibaruya wɛrɛ kɛnɛ kan jaw tun bɛ ka yɛrɛ aw la balimakɛ Kiba Jalo fɛ a kan bɛn. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do